أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. Ambi ala tanuka ala barikada ala min bi afanya na ka jigin fensan man konnana ka fo Muhammadul Mustafa ka cidiya sarati dore asomo sanu kanu gelen ko akisi nema de la taala fe ala ko ke Muhammadul Mustafa ka ani asodun yesanno anaka sahaba nyimo ani jonima fe ngo fen usenda nola fo kata se jodoma ala kanini aw fara o jama kulusan manka ama fo aw bismillah jam kan kerengere min bi sigi la dala alul betu togola ni afengo fenga dom sera hakila jigi kena bisiki tashibla obike kasega hakila jigi ke jemala ni mogo bannu amse ku ganyana mayo famia chokumna o hokum konna na fora rajaba ambela jelemba donga fora rajaba e islamia kaluba udoy la horoma kalodo alay ko ba uchama ke akonnana Rajaba kalo kleta anisaba obena Asadullahi al-Qalibi bangelima Imam Ali alayhi salam kankera ngale mbisigi ladala alul betu ladado ni kena mbisigi sanwusa awni aw amsega hakila jigi kasangani ni dombanyi ina fo ambela jelimba kalama chugumna baran numbe nyana maya amba bulu haidara hajara tungara amba fo alaka amba alaka nasara herela baran numbela jelen nunduna here konnana ya rabbi alaka bela jelen kunche here konnana alaka baran numbela jelen sarake aljanae o hukum konnana anga bisigi bara mina ke tako flay atako folo nala sonama neni anga manmatubaw awna jeka o kene nyanamaya amse ka famiyari soro Imam Ali ko kunka ayre kan nyanamaya afisa mantia ay joda bamufa alislamiya dina indemedila abalmake demenina ni ala sonama otina to kumpana nini awshi o hokum konnana ani anga malmatu minum be na bare nyanamaya nyogombulu ama folo ye madame Dumia mama Sila. Sayyida assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ala sonama anga malmatu flana ode madame Fadimata Ahmadu Yatara. Sayyida Fadima assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sayyida Sumo. Basite no. Amma fo aw bismillah aw ka plateau kenangarele mi sira kasani Imam Ali ka bangeli hukmiye ambela jelenga je ka fo labbaika ya Ali labbaika ya Ali labbaika ya Ali labbaika ya Ali amani na Allah fa ya rabbi kenan nu sigili ani kenan nu shariali ala ka ke ambela jelema dalu la harajo don konnana ambi an kunshi anga malmatuma Sayyida Dumia mama Sila dakunya kelen foli kan kala se an laga jama bela jelema inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Allah me baga bela jelefu aminu me kene shiriya kawfu ami flele baga fu malikono malikoka ka sababu mwanfu ni yamfana karamgo inshallah naka dimbayo ambi yere foki wale nyimondo ikelenki ka barobla kana ani kani masala yake ani jema amse ka family ni tashi uchama soro Imam Ali akanyana maya konnana o hukum konnana amba donga fo nini kalo njora femi ambai haidara hajara tungara wulika jo ni baro chama de kera afe ka damne beselia waleula noye ka yoro sania yoro front kata misu ko na nyogona chama conference fo kata se konkuruma ani bara wero chama ni ala sonama anga sigida fulana na Ustaz Amadou Diallo ani aka invito yina wala li chama di okunka o hukum konnana ambi anyeshi anga malmatuma Sayyida mama Madame Dumia ibise ka nyefali kanye man huwa Imam Ali yere joni aywa ciba sonu noye Imam Ali yere balmanke alayhi salam ale yere jumen de fo ali ko kunkan. Alhamdulillah sero mukusum ali yere fu ikanya ngalila iko ko joni Imam Ali Imam Ali ala tira bina ke gendo no ya balmake ala tira burangelo
sabu rasul alayhi salam a denmuso min n'o ye a dusukun feere Fatima Zahra alayhi salam ala sɔnna ale de furula Seydina Ali ma. Fatima min a rasulu ko ni Seydina Ali kun tɛ ko Fatima furu cɛ kun tɛ ala ka dugukolo kan. O la a rasulu burankɛ don. Seydina Ali a rasulu ye mɔgɔ min jira silamɛw la ko n'ale tɛ yen k'o de bɛ yen o ye Seydina Ali de ye. Seydina Ali ye a rasulu ye mɔgɔ 10 minnu jira k'olu ka alijinɛna don ala jɛnen d'u ma u mana fɛn o fɛn kɛ sa ala yafalen d'u ma. Seydina Ali b'o o mɔgɔ 10 la. Seydina Ali ala kɛra dɛmɛbaga don a ka nin diinɛ in laseli la. Don min na a rasulu bangena alayhi salam Seydina Ali bamuso n'o ye Fatima ye. Fatima nisɔndiyara a taara fɔ a furukɛ n'o ye ala kɛra fanicinin ye Abu Talib ko i balimakɛ muso y'a yɛrɛ sɔrɔ den cɛ ye. A nisɔndiyara kosɛbɛ. Furukɛ in ko a ma a ko Fatima nin den min nalen filɛ kira laban min fɔra o de nalen don. A ko mais a bɛna baara min kɛ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ k'a dɛmɛ baara in na e Fatima e fana bɛna o cɛ bange n'o ye Seydina Ali ye. Ale de y'a rasulu dɛmɛ diinɛ in laseli la. A rasulu yɛrɛ b'o fɔ ko ni Seydina Ali ka bangolo kun tɛ ko diinɛ in tɛ jɔ. Wa Seydina Ali fana ale ye ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye a rasulu kɔ alel bayitiw la sabu diinɛ kalifalen don olu de la. Olu de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Olu de n'a ɲɛmɔgɔya ka kan ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc o ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o ye Seydina Ali ye. Seydina Ali ye a rasulu ka kalifa 4nan ye sunna mɔgɔw bolo. I n'a fɔ kalifa Abubakar ani Usman Umar Ali ye 4nan ye. O Seydina Ali kɛlen Shia mɔgɔw bolo ko Seydina Ali ye ala ka kalifa 4nan ye a ka dugukolo sanfɛ sida. Nin de ye Seydina Ali ye. An bi an ka malimatu fo a ka nin walawalali sanuma ninnu na. Siga t'a la, ne ni lagɛli jama an ye hakilina dɔ sɔrɔ, an ye faamuyali sɔrɔ jɔn yɛrɛ ye Imam Ali ye. O hukumu kɔnɔna na walasa fayidaw bɛ se ka jidi hali bi an bɛ an ɲɛsin an ka malimatu ma. Seyida Fadima Ahmadiya Tara. Seyida Fadima, e bɛ se ka ɲɛfɔli ka an ye Seydina Ali karamallahu wajahahu alakira kisi a nɛma ba ma a ye sarangalina kan dɔw di a ma n'an b'a fɔ wasiya. E yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna o kunkan ni ni lagɛli jama an bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ tasi n'a ye. Ayiwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A fɔlɔ n'a laban Ala ka ɲɛ ka d'an ma. O kɔfɛ Seyida an b'i fo i ka ɲininkali sanuman na. A Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye Seydina Ali a y'a ladi ladilikan min ni anw bɛɛ lajɛlen de ladila n'a ye. Ladilikan fɔra Badara Ali de ye mais a dɔn ma ka kan an bɛɛ lajɛlen de kan k'an yɛrɛ ladila ye. Ladilikan in kɔnɔna na a Rasul ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ya Ali la khayra fil qawli illa ma al fi'li. A ko Seydina Ali ma ko Aliyu ko hɛrɛ foyi tɛ kumakan na fo kɛwale de ka tugu a la. Ka kumakan i bɛ kumakan o kumakan bɛ yen n'i b'a fɔ ni kɛwale ma tugu a la ko kumakan in ma dafa dɛ. Siga t'a la. O de kama baara min b'a yira k'a fɔ ko o ko bɛ yen nɔ jɔnni n'i y'a fɔ i da la i jija kɛwale ka y'i la dɛ. E ma ye Ala b'a fɔ kuranɛ aya dɔ la ba'da ta'awuzu wal basmala a b'a fɔ kibra maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ko Ala tigɛra mɔgɔ la mɔgɔ min n'a b'a fɛn fɔ dɛ fɛn min n'a yɛrɛ t'a waleya. O kɔrɔ ye hali n'i kɛra lasilikɛla de ye i jija i bɛ min fɔ i da la i bɛ min fɔ mɔgɔw ye a jogo ka k'i yɛrɛ la. O tuma baara o baara kumakan o kumakan bɛ yen ni baara ma tugu a la ko hɛrɛ foyi t'o la. A tilala k'a ladi tuguni a ko wala fil manzari illa ma al mukhbir. Wa yecogo fana filɛ nin ye ko nafa foyi tɛ yecogo la
fo kɛwale fana ɲuman ka y'a la o de kama rasul b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum ko ala te filɛli kɛ ka taa a ko nafolo ma walima aw ye cogo a t'o filɛ dɛ a bɛ mun de filɛ aw dusukun ana ka kɛwale ninnu kɛra ɲuman ye wa a kɛra juguman ye wa ala b'o de filɛ wa tilala k'a ladi tuguni a ko wala fil mali illa ma al judi a ko nafa foyi de tɛ nafolotigiya la f'a k'a sɔrɔ fɔniseriya b'a la n'ala ye mɔgɔ bɛ yen n'ala ye nafolo nɔgɔya i ye jija i ka fɔniseriya k'a la sabula fɔniseriya ye fɛn de ye yirisun don min turulen don fo alijinɛ kɔnɔ a b'a kɛbaga sama ka taa fo alijinɛ kɔnɔ o tuma a b'a ladi k'a fɔ ko bakiliya de man ɲi fɔniseriya de ka ɲi a ko wala fi sidiki illa ma al wafa wa nafa foyi tɛ tiɲɛ la fo layidu dafa fana ka y'a la n ye tiɲɛtigi mais e tɛ layidu dafa k'i ka tiɲɛ ma dafa dɛ an k'an jija layidu la kosɛbɛ layidu min b'an ni Ala cɛ ani min b'an ni mɔgɔw cɛ an k'an jija o bɛɛ lajɛlen na a ko wala fil fiqhi illa ma al wara'i a ko nafa foyi tɛ dɔɔni na ni Ala ye siran t'a la i kɛra dɔnniba ye cogo cogo n'i ma siran Ala ɲɛ i ka dɔnni nafa foyi de t'a la Badr Ali ye ladilikan de fɔ a rasul ye ladilikan de fɔ Badr Ali ye a ko wala fi sadaqati illa ma anniya wa nafa foyi tɛ saraka la dɛ f'a ka kɛ ŋaniya ɲuman de dalen don a kan saraka i b'a bɔ tuma min na i kelen don k'a bɔ ni ŋaniya min ye dɛ a bɛ minɛ n'o de ye o tuma nafa t'a la ni ŋaniya ɲuman t'a kan. O kɔrɔ ye hali n'i ye miliyari caman di k'a nafa ka ti k'a kɛ saraka ye ni ŋaniya ma ɲɛ a baara in a tɛ nafa ɲɛ dɛ i b'a di ni ŋaniya o kɔrɔ ye i b'a di Ala ɲɛda dɔrɔn de kama i b'a di ni ŋaniya ɲumanya de ye i t'a di ni yɛrɛ yira ye i t'a di ni foyi ye i b'a di ni ŋaniya de ye dɔrɔn Ala de ko n k'a kɛ n b'a kɛ f'i k'a kɛ n'o ŋaniya ɲuman de ye n'o kɛra i bɛ nafa sɔrɔ a la a ko wala fil hayati illa ma asiha a ko wa nafa yɛrɛ tɛ ɲɛnamaya fana la dɛ ni kɛnɛya t'a la dɛ mɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la i ka kɛnɛ de dɛ mais n'i ma kɛnɛ a ma nɔgɔ a ka ladilikan laban a ko wala fil watani illa ma al amni wa surur a ko wa nafa foyi tɛ jamana fana na f'a ka sɔrɔ basigi b'a kɔnɔ hakilisigi b'a kɔnɔ wa nisɔndiya b'a kɔnɔ o kɔrɔ an b'an profiter ka dugawu kɛ an ka Maliba in Ala ka suma ya rabbi Ala ka suma Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kira na bɔn o kama sallallahu Muhammad wa sallim an bɛ an ka malimatu fo ka barikada a ka ni bilasiralikan sanuman ninnu na siga t'a la a bɔra ka rasulu ka ni wasiya minnu fɔ a ye wasiya min kɛ Imam Ali ye siga t'a la sarankana ninnu a bɛ anw diɲɛmaw de ladi bi na surtout a da bɔra ka se laban min ma an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka kɛ Muhammadul Mustafa bonya kama ani alul beitu hɔrɔma kama an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔna na Ala ka hɛrɛ jidi jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ jidi jamanadenw kelen na bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ in na an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ Hadrat Janab Asayid Sherif Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ in kɔnɔna na ka dugawu ɲini a fɛ k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kalifa Ala la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Ala ka an ɲɛmu u la o hukumu kɔnɔna na an bɛ an ɲɛsin Seyida mama a ka ca la n'a fɔra Imam Ali ni Ali tɔgɔ fɔra ka ban karamallahu wajahu mɔgɔw bɛ na hakili bɛ jigin min na dɔrɔn o de y'a ka cɛfarinya ye ayiwa Ali n'a ka ni cɛfariyaba ye yala Ala kun ye kodɔn dɔ di a ma wa ni kodɔn bɛ Imam Ali la e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ ne ni lagɛli jamaw an bɛ se ka o ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye a ka kodɔnw na. Alhamdulillah Imam Ali ka kodɔn diɲɛ bɛɛ hali ni mɔgɔ min tɛ silamɛ ye diɲɛ bɛ ka baara kɛ ni Imam Ali ka kodɔn tɔnɔ ye hali n'a sɔrɔ silamɛ tɛ ne y'a f'i ye ko siya mɔgɔw fɛ Imam Ali de ye kalifa naani n'a ye Ala ka dugukolo sanfɛ dugukolo kan don dɔ la Imam Ali ani Rasul alayhi salam k'u kun bɛ taama na Madina bɔlɔn furancɛ dɔ la cɛ dɔ nana tɛmɛ u la cɛ in ko Rasulu ma ko salamu alayka ya Rasulallah
rasulu y'a jaabi a ye ɲɛsin Seydina Ali ma a ko salamu alayka ya khalifatullah fil ardi a ko kisi b'i kan Ala ka kalifa a ka dugukolo sanfɛ o yɔrɔ la cɛ ye a rasulu lajɛ a ko a rasulu ne ye kuma min fɔ ale la tiɲɛ tɛ wa a rasulu ko a ma ko i ye tiɲɛ fɔ tuma min na cɛ taara seda Seydina Ali ko a rasulu ma a ko nin cɛ in ye nin kuma in fɔ e y'a tiɲɛ tigiya ka da jumɛn kan a rasulu ko a ko ke e ye kalifa naani n'a ye Ala ka dugukolo kan a ko kuma in siga t'a la a ko Ala ka kalifa naani dugukolo sanfɛ kalifa fɔlɔ o ye Adamu ye alayhi salam a ko sabu Ala subhanahu wa ta'ala ko Kuranɛ kɔnɔ suratul Baqara a ko inni ja'ilun fil ardi khalifa ko Ala ko a bɛna dugukolo fɛn dɔ da ka bila dugukolo kan o kɛ kalifa ye dugukolo kan kalifa fɔlɔ ye Adamu ye a ka dugukolo sanfɛ a ko kalifa filanan o ye Dawudu ye alayhi salam a ko sabu Ala subhanahu wa ta'ala ko Kuranɛ kɔnɔ ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nasi bil haqq a ko ne ye kɛ kalifa n ka dugukolo sanfɛ n bɛ fɛ i ka kiiri tigɛ n ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye a ko kalifa naaninan o ye Haruna ye Nabilayi Musa kalifa sabanan Haruna Nabilayi Musa balimakɛ an b'a ye kuma caman rasulu ka kuma na a b'a fɔ ko kira wɛrɛ t'ale kɔfɛ sinon Seydina Ali bɛ komi n'a fɔ Haruna tun bɛ Musa bolo cogo min Ala ye Haruna fara Musa ka cidenya la wala ciden wɛrɛ t'ale kɔ sinon Seydina Ali tun bɛ fara rasulu kan a ko o ye khalifa sabanan ye a ko khalifa naaninan o ye Ali de ko Ala ko Kuranɛ kɔnɔ wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannahum kama stakhlafa allazina min qablikum ko Ala ko ale Ala duta ale bɛna mɔgɔ kɛ kalifa ye dugukolo kan minnu limaniyara ka baara ɲuman kɛ Seyda limaniya jɔn fɔlɔ ye jumɛn ye Seydina Ali sabu kuma caman an b'a mɛn kumakɛlaw fɛ ko tuma min na diinɛ nana ko cɛw la k'a bɔ ka fɔlɔ de limaniyara bon nin kuma in n'i yɛrɛ hakili kɛ k'a lajɛ i bɛna kuma in ɲɛ ye parce que tuma min na Ala subhanahu wa ta'ala ye a rasulu ci a ko de k'a daminɛ so kɔnɔ fɔlɔ ko ma kɛnɛmamɔgɔ ko min daminɛna sokɔnɔmɔgɔ de b'a kalama kɛnɛmamɔgɔ bɛ tila ka taa don ko la cogo di ka sokɔnɔmɔgɔ to yen a bɛ hakili sɛgɛn dɔɔnin a bɛ hakili sɛgɛn kuma dɔw la u bɛ to k'a fɔ ko cɛw la kuma dɔw la u bɛ to k'o ko mɔgɔkɔrɔbaw ko ale ko denmisɛnninw ye mais Ala subhanahu wa ta'ala ko limaniyajɔ o limaniyajɔ ye Seydina Ali de a ko de bɛna kɛ kalifa ye a rasulu kɔ o la Seydina Ali ka ko dɔ Seyda Umu Kulsum bɛɛ bɛnnen don o kan hali sisan Seyda bɔra ka nin min fɔ ani n'i ye Seydina Ali ka kodɔn kumaw ta k'a lajɛ ni ɲɛnamaya ye baara kɛ n'a ye diɲɛ bɛ lafiya Ala kun ye dɔnni yɛrɛ de di Seydina Ali ma donc kɛlɛ a ka ko kuma da ayi mɔgɔw b'o o dɔrɔn de fɔ ko Seydina Ali kun ye cɛfarin ye i n'a fɔ baara kun t'a la kɛlɛ kɔ ni Ali fɔra dɔrɔn mɔgɔw b'o de ka sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la i baara ninnu kɛnɛ kan Seyda ɲɛnamaya in kɔnɔ kɛ e bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ko ɲuman don i b'a sɔrɔ o nin bɛɛ ɲuman kun bɛ Seydina Ali de la n'i ye kɛlɛ ta k'a lajɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ faamu cogo di bi dɔwɛrɛ tɛ tɔɲɔli kɔ Seydina Ali ma sɔn tɔɲɔli ma a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɛlɛ kɛra dɛsɛ de fɛ u dɛsɛlen de ye kɛlɛ kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Seydina Ali ka kodɔn ninnu na i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman i b'a sɔrɔ o tun tɛ Seydina Ali fɛ a tɔgɔ yɛrɛ tun tɛ se ka fɔ a ye n'a n'i gɛrɛla ɲɔgɔn na a ka kodɔn fɛ a ka kuma yɛrɛ n'a ka kodɔn fɛ e bɛ don diinɛ na o camanba de kɛra tellement Seydina Ali kun ye kodɔnbaga ye n'a rasulu ko k'ale de ye dɔnni dugu ye ko Ali y'a donda ye i tɛ se ka don dugu kɔnɔ fiyewu n'i ma don a donda fɛ o kɔrɔ Ala ye dɔnni fɛn o fɛn di a rasulu ma a y'a bɛɛ di Seydina Ali ma sabu ale n'a rasulu bɛɛ ye kelen ye Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔyɔrɔ la a rasulu ye cilen maa yɛrɛ y'o de fɔ k'ale ni Seydina Ali de ye kelen ye
différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni wuli ɲɔgɔn cɛ ala y'a yɔrɔ ala de bɛ gundo dɔn anw t'o dɔn mais arasulu ka bon maa maa bolo arasulu Seydina Ali ka bon i bolo ko dɔn fɛn fɛn tun bɛ arasulu la bɛɛ tun bɛ Seydina Ali la Seydina Ali ka ko dɔn don dɔ la a taara yahudiya dɔ fɛ yen Seyda Umu Kulsum Seydina Ali yahudiyakɛ ye raisin de d'a ma a ye raisin dun dɔɔni a nana ji bisilen ye u bɛ min dilan k'a kɛ komi divin min bɛ mɔgɔ suga a nana ji in di Seydina Ali ma Seydina Ali ko nin ye haramu ye anw silamɛw bolo anw tɛ se ka nin min kerecɛnkɛ ko a ko silamɛw ka ko ye kabako ye dɛ ne nana raisin de ma sisan I y'o dun o raisin kelen ji e ko o ye haramu ye aw bolo a ko ma nin faamu dɛ Seydina Ali ko a ma ko baasi tɛ a ko n b'i ɲininka muso b'i bolo a ko awɔ ko muso bɛ n bolo a ko denmuso b'i bolo wa a ko awɔ ko denmuso bɛ n bolo Seydina Ali ko n b'i fɛ I k'u wele ka na a ye muso ni den wele ka na n'u ye tuma min na u nana Seydina Ali y'a bolo siɲɛ muso la a ko nin ye mun ye a ko nin ye muso ye a ko I muso ye o dagalen du ye nɔ a ko awɔ a ko I denmuso in don o fana dagalen du ye wa cɛ ko Ali I bɛ nin fɔ cogo di o bɛ se ka daga ne ye cogo di n ko denmuso de don Seydina Ali ko a ma ko ko ye denmuso don k'a dun bɔra ba in de la o e ko mun kosɔn ne ko n ko ji tɛ daga ɲɛ ko ne ye ina raisin dun k'o bɔra o la den fana bɔra ba in na mun kosɔn e fana ko k'o tɛ daga ye o yɔrɔ la cɛ ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa anna aliya waliyullah yahudiyakɛ tubira ka don diinɛ na Seyda in dun n'a sɔrɔ Seyda Umu Kulsum u b'a fɔ cogo min a ka farin i n'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a la walima ni mɔgɔ y'a ye dɔrɔn fagali dɔrɔn don n'o don mɔgɔ minnu bɛ ti diinɛ kelen na Seydina Ali bɛ t'o fɛ yen cogo di ka tila ka taa raisin don o fɛ yen fo ka tila k'o don diinɛ na n'a ka kodɔn ye Seydina Ali ka nin fɛn ninnu na a ka nin tasarufatu na an yɛrɛ bɛ tasi jumɛn sɔrɔ a la k'a fɔ ko yahudiyakɛ e yɛrɛ ni maa min yɛrɛ tɛ diinɛ kelen na e ka sɔn ka to fo ka so kɔnɔ ka dumuni yɛrɛ di an bɛ mun faamu o la dakuruɲɛ damadɔ an bɛ min faamu na Seyda o bɛ kɛnɛ kan o ne ko Ali bayti ninnu I ma ye rasulu ko n'ale ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye ale y'o ɲɛmɔgɔ ye parce que ni ninnu bɛ yɔrɔ olu de bɛ k'an kalan diinɛ taabolo ɲuman na n'i tugur'u kɔ I kunna bɛ ja diɲɛ kɔnɔ o I kunna bɛ ja lahara Seydina Ali mɔdenkɛ fila an bolo a tɛ se an ka kuma yɛrɛ ale ka kɛwale yɛrɛ bɛ nin ko kiiri tigɛ a ye mun de ɲini silamɛw fɛ diɲɛ kɔnɔ I ka silamɛya o y'i kungo de ye nin ka taabolo wɛrɛ y'a kungo de ye mais mɔgɔya in kɔni an bɛ jɛ o la donc an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ an karamɔgɔ denkɛ an karamɔgɔ denkɛ Seydi Badara Ali Usmani Hayidara o fana ka nin taabolo ye ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔya la hali n'an ma kɛ diinɛ kelen ye o la ɲɛdimi de ye bi walayi kɔnɔdimi tɛ fiyewu an bɛ Ala de deli sirifu ninnu u nɔfɛtigiw Ala k'a nɔgɔya an ta kana kɛ da ye parce que u b'an bilasira ɲuman de kan an kana fɔ an b'u fɛ ten donc n'u ko an ka min kɛ an k'o kɛ u y'an bɔ fɛn o fɛn na an k'an yɔrɔ ma janya o na an ka kɛ bɛɛ fɛ k'an dusukun dayɛlɛ bɛɛ ye diinɛtigi tɛ se ka taa ŋaniya juguya la fiyewu Ala ka hakili ɲuman di an ma amin ya Allah an bɛ Malimatu Madame Dumbiya Mama Sila an b'a fɔ a ka nin bilasiralikan sanuman ninnu na teliyala an bɛ an ɲɛsin Malimatu Fadima ma Seyda Fadima Malimatu bɔra k'a fɔ an ye ko Imam Ali kun ye dɔnnibagaba de ka fara a ka cɛfarinya kan a n'a ka Ala ɲɛsira n'a ka yɛrɛmajigi e yɛrɛ bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔni I bɛ se ka Ali ka kumakan jumɛnw fɔ an ɲɛna an bɛɛ lajɛlen ka se k'a ta k'an yɛrɛ tasi n'a ye nin waati in na inshallah Ala k'an bɛ sababa Badara Ali fana ye kodɔnna de ye wa a ye kumakan dɔw fɔ k'an yɛrɛ an ladi n'a ye a ko Badara Ali ko karramallahu wajahu man jama sitto hisal lam yada lil jannati matlaban wala ani nar maharaban ako jogo ba woro be mo sera ko woro in fara ɲɔgɔn kan
k'i ma tɔ foyi to alijinɛ ɲini sira la wa i ma tɔ foyi to ka boli ka bɔ tasuma ɲɛ i ma tɔ foyi to fana la a fɔlɔ ye jumɛn ye a ko man arafa Allahu fa ata'ahu a ko ni mɔgɔ min ye Ala dɔn ka tila ka Ala bato sabula Ala kira y'o de f'an ye hadisul kudusi kɔnɔna a ko arifuni kabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a y'a ɲini aw kan dɔn yani aw kan bato n'aw ma ne Ala dɔn aw bɛ ne bato cogo di a tilala k'a fɔ ladilikan filanan na wa arafa shaitan fa asahu a ko ni i mɔgɔ min ye shaitani dɔn ka tila k'a sɔsɔ o de kama Ala b'a f'an ɲɛna inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير صدق الله العظيم ako ala kama shaytan min filani aw jugu bangene yere dedu wa yere ka jugu ya mine o kore aw mabaka akam masiru anabe ko munu masra nya horo ayo mabo bela jilina sabla baka aka tondum o kore mo tugura shaytan ko abo bela jilina wele ka tatasuma ma o de kama am profiter comme am be san laban wati la am be ladili kam mi fan dimi anam balma muso yi o de am be san laban am bo ni sojala ngan jija nga keni islamiyya taabolo de mɔgɔ ko k'i ye silamɛ a kɛ ni silamɛya taabolo ye kana sira bila dɛ an kana ɲɛbɔ k'a fɔ ko minnu man di Ala ye ko n'an m'o k'an yɛrɛ la k'an tɛ ɲɛ sabula a b'an den caman ɲɛna ni ma n kuntigi ka mɛsi k'a la n tɛ ɲɛ ni ma produit mu n tɛ ɲɛ ni ma jibu kunkurun walima pantalon don n tɛ ɲɛ silamɛya ka laɲini t'o ye n'i ko k'i ye silamɛ ye i b'a ɲini k'a dɔn min ka di Ala ye de i b'o de kɛ o de b'a to e ni seitan bɛ mabɔ ɲɔgɔn na o kɔfɛ ladilikan sabanan na a ko wa arafa al-haqqa wattabi'ahu a ko ni mɔgɔ min fana ye tiɲɛ dɔn ka tila ka tugu tiɲɛ kɔ a ko wallahi o ye aljinɛ sira ɲini a naanina a ko wa arafa al-batila wattaqahu a ko ni mɔgɔ min fana ye kojugu ni jogojuguya dɔn ka tila ka i mabɔ a la a ko ye aljinɛ sira minɛ dɛ o tuma k'i mabɔ kojugu ni fɛnw na o de ye aljinɛ sira ɲuman ye a duurunan a ko wa arafa dunya farafadaha a ko ni mɔgɔ min fana ye diɲɛ dɔn ka tila k'i ban diɲɛ na Ala ko wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur ko diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya ye foyi tɛ fana kɛra waati dɔ min bɛ tɛmɛ di a jumɛn bɛ laban a denmisɛnniya de bɛ taa laban kɔrɔ la wa a kɛnɛya o bɛ taa laban hali tɛ se k'i ka tasale ta wa ɲɛnamaya fana bɛ taa laban saya de la o tuma sogo ɲɛgɛn ji de don a bɛ mɔgɔ nɛgɛn de o tuma a bɛ mɔgɔ malasa diɲɛlatigɛ i ka ba la o kɔrɔ tɛ k'i kana fini ɲuman don i kana pari mais i k'a lajɛ dɔrɔn min ka di Ala ye k'o kɛ min man di Ala ye k'o to yen o de y'i bannen ye diɲɛ na ladilikan 6nan n'a labanna a ko wa arafa al-akhirata fatalabaha a ko ni mɔgɔ min fana ye lahara dɔn k'a ɲini sabula lahara ye yɔrɔ min n'an bɛ laban ye c'est da hali ni ye sanu étage de jɔ yan i bɛ taa k'a bɛɛ to yen mais yɔrɔ jumɛn de kan ka labɛn laban yɔrɔ a ko a ka kuranɛ sanuma in kɔnɔ wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa a ko mɔgɔ bɛ yen n'a siranna don min a bɛna jɔ a maa ɲɛ kɔrɔ a maa b'a ɲininka k'a fɛsɛ ka mizaniw suma a n'a kaburu kɔnɔ daliw ani nin gɛlɛya nin mɔgɔ siranna nin ye dɛ ka tila k'i nin fana minɛ ka b'a nungu a dungaw la sabula mɔgɔ nin a t'i bila foyi la fo n'a kɛra min b'i malasa k'i nɛgɛ min ka gɛlɛya t'i bila o la nka n'i sera k'i nin bali a dungaw la k'a dɔn fa innal jannata hiya al-ma'wa wa aljinɛso min labɛnnen don o de y'o tigi sigiyɔrɔ ye o de y'o taayɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ Aliyu Badara Aliyu a ka ni san yɛlɛma ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye an b'an karamɔgɔ fana fɔ ale min bɛ nin kɛnɛ sanuma in sigi a n'a muso sanumaw kɛrɛnkɛrɛnna an b'a Hajara Tunkara an b'a fɔ ka barika da a ka cɛsiri la nin baara in na Ala sɔnna ma an b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka ni bilasiralikan sanuma ninnu na siga t'a la ne ni lagɛli jamaw an ye tasi ani fayidaw caman sɔrɔ Seydina Ali a ka ni bilasiralikan ninnu na an bɛ Ala deli ya Rabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin maa fɛn o fɛn de sɔgɔlen b'a la nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira Imam Ali alayhi salam ale ka bangeli hukumu kɔnɔna na min bɛ ɲɛnamaya an ba fɛ Haidara tanti Hajara Tunkara an b'a fɔ Ala k'an n'a sara ni hɛrɛ ye an ka baaraw ye waati la kow ye
ka sanga ni o ye Teliala Seyda mama i ka kuma kuncɛ kuma ani ka foli kan ani an bi san laban na fana dakuruɲɛ dɔɔni inshallah alhamdulillah an bɛ kumakan laban min fɔ k'a fɔ Seyda kuma kelen min fɔ an k'an janto an yɛrɛ la an bɛ ka bɔ san dɔ la an bɛ taa don dɔ la pour que an ka se ka san kɛ hɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la Seyda Mukulusu i b'a dɔn jugoko problème de y'anw sɔrɔ o de la Seydina Ali ka kuma ninnu n'an y'a faamu ka baara kɛ n'a ye an bɛ lafiya a ka kuma dɔ bɛ yen a ko ajaban li hazihi dunya yadfa'una al-mala litajmili ashkalihim wa ya'jizuna an tajmili akhlaqihim ako je kabako de ale kabako yale do ala ma de ko an ka nafolo de ɲini an bɛ ka nafolo bɔ k'a don an cogoyaw ɲini na ko mais ko jogo ninnu ɲini k'an ɲinɛnen do olu kɔ aw ni ne an k'an janto jogo la k'an ka denmisɛnninw bila sira ɲuman kan parce que nin fête in olu de a ka ca na denmisɛnnin caman de bɛ kasaraw sɔrɔ fête in na donc kumakɛlaw bɛ kuma sanga ni wagati bɛɛ an k'an janto an yɛrɛ la mais mara in tɛ daminɛ sisan a bɛ daminɛ yanni ka kɔn sisan ye n'i ye den mara a ka ca na nin fête ninnu na ale tɛ taa bɔ k'a bɛ taa désordre kɛ ka taa ko s'a yɛrɛ ma k'a se mɔgɔw ma o la an bɛ lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya aw minnu nana plateau in na Seyda k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka ɲininkali na k'an karamɔgɔ fo sababu ɲuman ale min foli tɛ ban walahi karamɔgɔ fo da t'an bolo an b'a fɔ dɔrɔn ala k'a sara ala de bɛ karamɔgɔ sara n'a ka denbaya kan an ba sanuman kɛrɛnkɛrɛn ni foli n'o ye tanti ye sutura tanti ala k'a sara a bɛ fɛn min fɛ musow la ala k'an k'o ye a tɛ fɛn o fɛn fɛ an na ala k'an b'o sira kan tanti ŋaniya tɛ foyi ye ko karamɔgɔ ko jogo ko min k'a ka sabati ala k'a sabati an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a deli ala fɛ ala ka wagati wɛrɛ jira an na inshallah Seyda Fadima i ka kuma laban ani ka foli kan ala ka jɛn alhamdulillah ne ka kuma laban ye min ye dɔrɔn o ye foli de ye an bɛ san laban kɔnɔ an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an dusukun kɛ kelen an ka dugawu kɛ Mali ye ala ka Mali bɔ bɔlɔ la ala ka jamana suma ala k'an karamɔgɔ man ɲɛ ala k'a ka Seyda baw bɛɛ lajɛlen man ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ min kɛ kɛnɛ kan Seyda Hajara Tunkara dan t'a la an b'a fɔ a ka nin kɛnɛ sigili la an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ma foli belebele ye aw yɛrɛ tɛ ta ye an ka malimatugu a kɛlen k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila ka sɔn ka na sigi an ni jɛma an bɛ se ka masala ka se ka faamuyali kɛ ni cɛba in ka ɲɛnamaya la a ye jɔdaba minnu fa diinɛ dɛmɛli la a n'a yɛrɛ jogoba anw yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a ladege cogo min na ka kisi ani kunnadiya sɔrɔ an ka ɲɛnamaya in kɔnɔna na ani lahara jɔ don an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an bolo alijinɛ ye ala ka a kɛ an bolo dalu ye kɛnɛ in bɛ ɲɛnamaya an ba de fɛ Hajara Tunkara an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin a ma ani an ba tɔw bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ an fa kɔ an ka sababu ɲuman fa Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na baara in bɛ tali kɛ sigida 2 de la nin kun ye sigida fɔlɔ ye ni ala jɛna n'a ye sigida 2nan bɛna kɛ Ustaz Amadu Jalo a n'a ka invité aw na walawalali caman sɔrɔ an ba Hayidara tanti Hajara Tunkara ani a ka association Ala Sago Jama Sago u ye wulikajɔ ni baara bolodalen minnu b'u bolo ɲinɛ san kɔnɔna na u na da aw tulo kan ni ala ka jɛn o la an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔna na ni zikiri duman dɔ ye ni ala ka jɛn inshallah. Seydina Ali Badara Sajaja ni ala ni bonya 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 ala de magla ni wari e mo bonya kibina ni samu e mo bonya ni fama e mo bonya kibina ni toma e mo bonya Seydina Ali ala de kana kibla kana kaslame ya bola ala ko kika to dafara kika to kaslame ya juku dati kakira Muhammadu juku dati kika to kaselila na begi udati kera mala Seydina Ali Badara Sajaja ni ala yi bonya mawati sekina Seydina Ali Badara Sajaja ni ala yi bonya mawati sekina wa kala ko bi Seydina Ali ula ale de bangina Ali ka ba kono awolo ba ikile sawake ayo keni
aliuye wayoke alikawakono ala murudi sedina aliuma lode sulkafariye aliu kumana dokele jamana ni jugu ya doko aliu bikene dala wacha umisira aliu kumati musuluma Dina mana dohu ya silama ya folila Akla kubanga sedina aliutano Digi batano fana Oyena kamana katane tabalima Sabu fidere wala ya matiye Nata musokora patro kota hoye kuwereye Silama umanganyina aliuto Silama ya jalaji kumana dikira maabadi aliude maakaka mifolo Wakira kwa ale kwa aliula Kwa aliu kwa ale Muhammadula Kwa ale te kwa aliudebe Kwa aliudeye babuluta Aliude sulka farita Tabade msema foka na ashide Abitenela kasilame ya ine koloshi Kwa uyafa kasilame ya nofe Uyade ufa kasilame ya nofe Ali hasadi usteina Laki komisila mekera di baraniye Selila do kamana aliu toko Na au mafo Nimo wasirana Imasira Nisira kisa asame aliu toko Muso ubekafo Cheba ubekafo Delisa ubekafo Manu di fly Kele manedo Muhammadu Burane Sedina Aliu Amisa Inove Fatuma Tache Amisa Inove Hussein Fa Hassan Fa Amisa Inove Aseidi Sherifu Usumane Haidara Moke Aliu Amisa Inove Sedina Aliu Bajira Sadaka Aliu Yahudi Sedina Malamu Haidara Jara Kutumara Ala Iladiene Aliu Kuinyi Efa Tobaye Aliuye Ide Tobada Aliula Iburane Tobaye Aliuye Wasafa Ibijama Farajogo Matakane Wasigi Sedina Aliu Tobola Me Haidara Nafuru Musufu Ka Haidara Volode Numbefu Ka Shirifi Uka Numbalefu Sani Kulubali Ede Wakani Moriso Inda Aliula Sedina Aliu Bajira Sadaka Aliu Yahudi Sedina foli ani wale ɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin nin waati na zikiri fimani ma a ka imam ali fasa an bɛ dugawu kɛ ala ka k'a ma baraji ye nin waati na an bɛ kɔsegin foli ta ka ɲɛsin aw la fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan filanan kɛnɛ kan imam ali ale ka bangeli la san o san sherifila tv bɛ jɛmukan min sigi aw ye a ta ko filanan o de ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka k'a ma baraji ye kɛnɛ in kan ka foli lase an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ ma seyidi sharif usman mariam haidara ni y'a ye an ye nin ko ninnu faamu ani k'u tugu ɲɔgɔnya ka baara kɛ a ye ni a ye ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni a ka wele ko ɲuman ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an ba fɛn o fɛn bɛ yen an b'u bɛɛ fo ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ imam ali ka denbajɛ la a bɛ an ba bolo madame haidara tanti jara tunkara an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka foli belebele ta k'a ɲɛsin a ka club maaw ma n'o ye imam ali alasago jama sago k'a présidente ba fo tɔndenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛɛ
bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka an n'u sara o hukumu kɔnɔ an ka présidente n'a ka jamaw an bɛna olu de bisimila kɛnɛ kɔnɔ yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an bɛ fɔlɔ k'u bisimila an bɛ fɔlɔ présidente yɛrɛ la madame Mayiga Mariam Tembeli présidente salamu alaikum. Wa alaikum salam. A bɛ cogo di? Alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Aw minnu nana an b'aw fo k'a barikada minnu fana bɛ k'an filɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ala ka bɛɛ sara an karamɔgɔ yɛrɛ a n'a ka denbaya an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye k'a barikada fana ala ka hɛrɛ k'a min ala ko o dugawu minɛ maa filanan o de ye madame Ba Fayatima Zahara Jalo filamuso a bɛ di baasi t'i la a bɛ cogo di baasi foyi t'an na dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw ani lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka Sirifila TV yɛrɛ fo yarabi ala ka sigi ɲɔgɔn caya ala ka o dugawu minɛ maa saba de ye madame Tarawele Fatimata Ture ale y'an ka secrétaire ye Sirifila TV la a bɛ cogo di Aja? An b'a fɔ assalamu alaikum an bɛ an lajɛbagaw ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se studio ba in kɔnɔ yan n'o ye Sirifila TV studio ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'o yɛrɛ mana daru la kama an bɛ bɛɛ fo k'an fana karamɔgɔ fo an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa naani maa laban o de ye madame Jara Kunba Jaburaka marakamuso a bɛ di? baasi tɛ yen nɔ an bɛ ala tanu aw b'a kan dɔɔni dɔɔni marakakan na kelen kelen dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. an bɛ filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu sen y'an sɔrɔ ani minnu sigilen don telekɔrɔla la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. ni ala sɔnna a ma nin waati in na jamana caman de bɛ an lajɛ farafinna ka taa se farajɛ la Sirifila TV ale bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'i ko k'i b'a fɔ a fɔ cogoya la mais jamana damadamani bɛ yen i n'a fɔ Côte d'Ivoire ka taa se Gabon Burkina ninnu ye yɔrɔ ye i mana don a kɔnɔ a bɛ kɛ i kɔnɔ i n'a fɔ i bɛ Mali la ka kɛ ni ka wulikajɔ n'u ka lajɛli Sirifila TV la an b'u fo kɛnɛ in kan k'an ka président international fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Adama Sakɔ ye yan fo Côte d'Ivoire an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ ɲɛ k'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo k'an ka tɔn karamɔgɔw bɛɛ fo ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛna présidente yɔrɔ présidente ɲinan san 2025 club Imam Ali ala sago jama sago minnu ko k'u bɛ fara an ba kan k'a dɛmɛ Sirifuw ka baaraw ɲɛnɛmayali la ɲinan aw y'a boloda cogo di aw sera ka baara jumɛn kɛ? an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an b'a dɔn an b'i yɛrɛ fo k'i barikada i ka baara ɲuman na 2025 la an ye baara min boloda an sera ka dɔw kɛ an ye caman kɛ an ye dugawu ɲini kɛ an ye o kɛ k'o ban an tilala tuguni ka suman bayɛlɛma min kɛ o fana kɛra ala sɔnna o fana kɛra o kɛra fayida yɛrɛ ye musow ma ka ne ka laɲini ye o min ye musow ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye vraiment suman bayɛlɛma ye o fɛngɛ di musow ma a kɛra a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ min ye dugawu ɲini fana ye yɔrɔ bɛɛ bɔra o kalama an tun ye n'an bɛ événement dɔ kɛ Moribabugu yan nɔ événement in a bɛnna ni essence ko crise ye donc an balima ko n'a bɛnna ni essence ko crise ye ko an ka kɛ dugawu kalan ye jamana yɛrɛ ye ka kuranɛ kalan jamana pour que ni crise bɛ bɔ mɔgɔw da la cogo min na ko ka dugawu kɛ jamana ye ala sɔnna o fana kɛra an b'a fɔ ala ni Sirifu Alberto barika duwawu ni caabira bari an y'a kɛ don min na an yɛrɛ tun sigilen tɛ ni jama min ye o jama nana wa a ma mɛn fana crise wulila ale kɛnɛ fana ka dɔw caman dira sɛnɛbaatɔw
lajɛra kosɛbɛ ni wo bɔra caman ye donc diɲɛ yɛrɛ dabɔra hinɛ min kama o hinɛ yera duwawu ɲini na o kɛnɛ kan yen nɔ duwawu ɲini kɛnɛ kan o hinɛ yera yen nɔ wa ala sɔnna an bɛ se k'a fɔ ala ye duwawu jaabi Amadu inshallah ni ala sɔnna o ɲɛna kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka na Kunba Jaguraka présidente bɔra ka aw ka ɲinanbaraw kun fɔlɔw fɔ aw ka suma bayɛlɛma formation min ni aw y'a kɛ a kɛnɛ kɔnɔ suma bayɛlɛma in tun bɛ fɛn jumɛnw kan ani jɔn ni jɔn y'a participer Jalo i ka o ɲininkali diyara n ye san o san Imam Ali kɔnɔna na an bɛ programme dɔ de ta an bɛ min réaliser san kɔnɔna na alhamdulillah an ka programme de formation fana bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a dan ma mais san o san an bɛ hakɛya dɔ ta ka a dɔɔni dɔɔni kɛ donc an ye baara in daminɛ ɲina programme an y'a entamé ɲina an ye fɛn caman bɛ a kɔnɔna na komi n'an sera min ma don min an bɛ o kuma kɛ ɲinan ta an ye o kɛ suman bayɛlɛma kan an ye suman bayɛlɛma ta mun na sabula ni i y'an ka bi tile lajɛ bana cayara kojugu Jalo bɛɛ ma ɲinɛ donc toujours n'a fɔra mɔgɔ ma ɲinɛ u b'a fɔ foyi tɛ an ka dumunifɛnw de don et pourtant an ka dumunifɛnw don caman bɛ yen nɔ minnu tiɲɛnen bɛ se an ma dɔw yɛrɛ bɛ an b'u dun an t'u cogoya dɔn bon ni y'an ka Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali bɛ jamanaw fɛ n'a fɔra ko ka jamanaw jate baloko dɛsɛ bɛ jamana min na Mali bɛ jate a fɛ n'a fɔra ka jamanaw jate fɛnɛ balo ɲuman sɔrɔli o fana bɛ jamana min na Mali bɛ jate a fɛ tuguni parce que balo bɛ se ka kɛ en quantité mais pas en qualité mais ni fila bɛ problème bɛ Mali la bon n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ Mali filɛ nin ye Mali ye jamana de ye gaspillage bɛ k'an fɛ yen kojugu Jalo n'an ka ɲɔtigɛw ni malotigɛw kɛra malo ni ɲɔ min bɛ tiɲɛ c'est trop anw fɛ yan yiriden hakɛya min bɛ toli a dan tɛmɛnen don an ka nakɔ kɔnɔfɛn hakɛya min bɛ toli o fana dan tɛmɛnen don donc an yɛrɛ y'a lajɛ n'i ko i bɛ baara daminɛ an ka daminɛ sumana fɔlɔ dɛ parce que n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la kɛnɛya ni o de b'i la fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ko tɔw boloda bon kɛnɛya in dun fana gulonna baloko la tuguni donc an ka daminɛ balo yɛlɛma la n'an ye balo yɛlɛma kɛ sisan nɔ o bɛ kɛ sababu ye n'an ye kɛnɛya sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na ni baara tɔw ye o balo ninnu fana na ala sɔnna an ye sɛnɛfɛn kelen ta n'o ye suman ye an ye min ta particulièrement o kɛra malowusu ye sabula an ye a fɔ toujours kɛnɛya ko ta fanfɛla la malowusu n'i y'a ta k'a lajɛ ale ka ɲi mɔgɔ ka kɛnɛya ma ka tɛmɛ malo jɛmani kan donc an ye malowusu ta an y'ale bayɛlɛma ka kɛ produit 3 ye juga ɲugubala yɛlɛ ale ni nitiriri o kɔfɛ nitiriri ye malo ni an ka nakɔ kɔnɔfɛnw ɲagaminen ɲɔgɔn na comme son nom l'indique malo nutritif de don wa malo min ni a bɛ farikolo yɛrɛ labalo kosɛbɛ sabula a dan tɛ malo gansan ye an ka nakɔ kɔnɔfɛnw jalen ɲagaminen don a la a ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ wa fana a digéreli ka nɔgɔ a ye n'a fɔ i bɛ se ka fɔ malo salati bon mɔgɔ caman b'a dɔn malo couscous la caman b'a dɔn malo couscous la parce que n'an ye couscous arabe dilan sisan an tɛ macédoine k'a la a mɔlen kɔfɛ yan mais ale ni a macédoine jalan bɛ ɲɔgɔn na quoi donc i b'a yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn a banna o kɔfɛ an y'a ale malo kelen bayɛlɛma ka kɛ juga ye juga kɔni bɛɛ b'o dɔn an ka société kɔnɔna na yan nɔ tigawa bɛ kɛ ale la o kɔfɛ an ye ɲugubala yɛlɛ fɛnɛ an y'o kɛ n'a ye komi an tɛ sɔfɔn bolo ko période la mais an y'a kɛ ni épinard ye wagati cogoya kama épinard fana nafa min bɛ ale la farikolo la an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ o kalama kosɛbɛ o kɔfɛ an ye yiriden fɛnɛ ta an ye yiriden min ta o kɛra zira ye ale fɛnɛ ye den nafa bonya kama farikolo kan denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw cɛmancɛla mɔgɔw an ye ale ta k'ale kɛ jus ye o kɔfɛ an y'an ka nakɔ kɔnɔfɛn wɛrɛ ta ni o ye carotte ye
parce que an ka fɛ yan nɔ fana yiriden de fɛnɛ ji ka ca an bolo nin fɛn na ka tɛmɛ nakɔ kɔnɔfɛnw kan donc carotte bɛ yen mais i b'a ye kelen kelennin de bolo mɔgɔ t'a a kɛ kosɛbɛ an y'a fana ta k'a nafa yira mɔgɔw la walasa a bɛ se ka kɛ dɔɔnin ye cogoya min na surtout an ka bi tile na téléphone kɛlen don k'an bɛɛ ɲɛko ban ale b'i nafa ka bon ɲɛ ma kosɛbɛ an ye ninnu de kɛ donc formation in kɔnɔna na sabula formation in laɲiniba dɔ tun ye a fɔra ko Imam Ali an ka laɲini ye dɔɔnin ye dɔɔnin dan tɛ diinɛ dɔrɔn dɔɔnin ye dɛ karamɔgɔ ye fɔ an ɲɛna ko foyi m'an bila retard la an banna recherche ma k'an sigi ten tɔn dɔrɔn donc diinɛ dɔrɔn dɔɔnin tɛ diinɛ dɔɔnin b'a kɔnɔna na cogoya min na an ka adamadenya ɲacogo fana o fana bɛ a kɔnɔna na o cogoya kelen na o de la an ye nin formation kɛ musow ka bɔ ko kalama u ka dɔ k'u yɛrɛ ye ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye walasa dɔ bɛ bɔ cɛw fana ka charge la cogoya min na. mɔgɔ hakɛ joli sera ka formation participer mɔgɔ min ye formation participer a ka ca ni mɔgɔ 20 ye sabula club bɛ fan o fan fɛ an y'a ɲini club bɛɛ fɛ bɛɛ ka représentant dɔ bila ka na mun bɛna formation ka participer dɔw fana ye a mamutu bɛɛ olu y'a ɲini an fɛ ko u bɛ fɛ ka participer olu fana participer a fɛ donc sisan nɔ olu kɛlen sisan nɔ an ye nu former u fana bɛ jigin u ka club kɔnɔna na ka taa u ka mɔgɔw former. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na madame Traoré yɔrɔ madame Traoré an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye Imam Ali aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ samedi tɛmɛnen aw ye siraban min tɔgɔ dalen bɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara la aw y'a furan ka taa se centre santé Sɛrifu la a baara a kɛra cogo di aw bolo. alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ i yɛrɛ fo Jalo aw ka wulikajɔ ni aw ka cɛsiri la parce que an ka activité ninnu programme ninnu kelen kelen bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye an bɛ ye Imam Ali ala sago jama sago n'i y'a ye an bɛ ye bi diɲɛ fan 14 fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin club in bɛ yen an b'a ka ŋaniya ɲuman de kɛra sababu ye ka club in sigi ne ye Tanti Jara an b'a fɔ k'a Hayidara n bɛ sɔrɔ ka Tunkara Togo la alhamdulilayi baara in bolodara cogoya min na parce que ɲɛ bɛ jama ka ca ɲɛmɔgɔw de sigilen don commission an falaka minnu filɛ nin belebelew de dogolen don minnu tɛ ka kuma a t'i n'a fɔ anw de bi yan k'anw b'a bɛɛ dɔn an tɛ fosi dɔn belebelew de dogolen don u y'an k'u kumada de ye an ka se ka ɲɛfɔli kɛ commission minnu sigira baara in tagaɲɛ kama n'o ye a ka se ka organiser yɛrɛ ka ɲa n'o ye sirafuran ani dɔgɔtɔrɔso koli ani an ka misiri belebele misiri min bɛ Araka kelen sela la a baraji ala de b'a dan dɔn n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ka misiri ye Janginɛbugu kɔnɔna na alhamdulilayi commission ninnu ye baara organiser an taara sɔgɔma an ye heure di bɛɛ lajɛlen ma ko 8 heures ka bɛɛ sɔrɔ yen alhamdulilayi an falakaw bɔra an balakaw bɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fara fɔɔnɔw sanna baarakɛminɛ kelen kelen bɛɛ tun b'an bolo i hakili bɛ fɛn fɛn na k'a bɛ se ka yɔrɔ lasaniya alhamdulilayi an y'o bɛɛ dɔ ɲini k'o se walasa baara ka ɲa commission ninnu ye mɔgɔw tila u y'a daminɛ an b'an ka président ba fo nin yɔrɔ la n'o ye Masa Solomana ye belebelew dogolen de bɛ yan caman ani Isa Sidibe ka fara Dunbiya ninnu kan ani Modibo ninnu olu n'a ɲɔgɔnna caman u ye commission tila u y'a daminɛ goudron na mɔgɔ minnu bɛ taa goudron na u y'o mɔgɔw bɔ mɔgɔ min fɛnɛ kan ka olu bila olu ɲɛ ka baara labɛn olu fɛnɛ bila olu ka baara la olu tile goudron furani ma mɔgɔ kulu filanan tilali o kɛra yɔrɔ jumɛn ye o kɛra an ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba ye an fa ye baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔso n'i y'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ furakɛ a kɔnɔ fi sabilillahi ala kama ala yɛrɛ ɲɛda kama dan tɛ ala olu kulu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ tun b'o la ka fara an ka secrétaire ba la n'o ye Kunba Jagora ka ye an ye sira minɛ ka minɛnw ta ka dɔnkiliw da ka courage don mɔgɔw la ziirikɛla ninnu tɛ yen gansan fɛnɛ ziirikɛla ninnu bɛ yen nin ka dusu don cɛw kɔnɔ ka dusu don musow kɔnɔ diinɛ bɛ taa ɲɛ cogo di u ye baara daminɛ u bila l'u ɲɛ u taara ka taa dɔgɔtɔrɔso belebeleba in nin bɛɛ la an ba ye turu kɛ nin yɔrɔ 3 bɛɛ kelen kelen na ka taa sen jɔ yen bɛɛ fi sabilillahi ala kama ni musokɔrɔba ninnu u ma bon u yɛrɛ bolo quoi
yɛrɛma jigin dannen ninnu ta ye sabali dan kuma tɛ anw da quoi ni ninnu ye u bolo ɲɛsin fɛn min ma ko anw k'a kɛ o b'a sɔrɔ walahi u b'a anw yɛrɛ ɲɛ o ko la n'u ko a ye dɔrɔmɛ kelen don nin ko in na ala o b'a sɔrɔ u ka ba caman caman de don o la an b'a bilala an ɲɛ ka taga baara ninnu don n'i ye furanin ɲini musoba in bolo ala kadijatu ninnu ɲɔgɔnnaw ma ban sumayya ɲɔgɔnna ninnu b'an bolo a caman caman ka bila an ɲɛ ka furanin ta ka sow ta ka mɔgɔw dɛmɛ baara la ka baara ninnu don ka fara an ba tɔw kan ani u buramusow bɛɛ lajɛlen sirifila bɛɛ de bɔra k'i bolo don an fɛ baara in na o y'u ka majigi yira an na o y'u ka sabali yira an na o y'a yira an na u bɛ an bila sira min kan u yɛrɛ bɛ a kan f'u seko dama yira alhamdulilayi o ɲɛna kosɛbɛ ne tacogo la ni ala sɔnna ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Fatumata Zara jiri b'i bolo ka da madame Tarawele ka kuma in kan yɔrɔ furan kɔnɔna na alhamdulilayi an bɛ ala subhanahu wa taala fo ka barika da masa min sɔnna ka bi jira an na ya rabbi ala ka san wɛrɛ ta fana jira an na awɔ jibili bɛ n bolo n y'a tila bɛɛ fɔ ka ban tiɲɛ yɛrɛ la an ba ninnu kan ka fo n'an y'an ɲɛ jɔ an ba ninnu na an n'an ka saliya fiyewu tanti Jara yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen mɛ an b'ale de k'a kɛnɛ kɔnɔ ni maa o maa y'i ɲɛ jɔ tanti Jara la i tɛ saliya n tɛgɛna bɔra k'a fɔ cogo min na an taara dɔgɔtɔrɔso koli la tanti Jara yɛrɛ de y'a daminɛ wa n'i hakili b'a la k'i sɛgɛnna n'a fɔ k'i sɛgɛn i bɛ sɛgɛn sɔrɔ kuma o kuma i b'a sɔrɔ a ka courage de fanga ka bon n'o kɛra dɔrɔn sɛgɛn b'i bila misiri kɛra ten misiri kɔyɔrɔ yɛrɛ la tanti Jara ye baara min kɛ a kɛra ala ɲɛna denmisɛnnin caman sɛgɛnna k'o fari faga mɛ o bɛɛ la ale n'a ka courage bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ala de deli ya rabbi ala k'an kɛ u ladegebagaw ye u bɛ cɛsiri ni jija min b'u la diinɛ baara la ani ahali beyitiw ka kɛnɛ yirali la ya rabbi ala ka courage di an yɛrɛw ma an ka se k'u ladege fɛ an k'u ladege o diyara an ye an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka nin kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na présidente yɔrɔ présidente an y'a ye k'a fɔ ɲinan aw ye aw ka conférence kɛnɛ kan aw ye thème ta tuguni k'a kɛ drogue ale kɛlɛli ye salongo o thème kelen de tun b'aw bolo conférence kan an bɛ fɛ k'a dɔn ka taa ni ka segin kɛ salon kana ɲinana denmisɛnninw ka drogue ko la laɲini jumɛn de y'a to aw banbalen bɛ a kan an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina Amadu salon an kumana drogue ko kelen na yan o kuma na thème principal yɛrɛ salon an ye conférence k'a kan an kumana kan plateau la yan fana an ye conférence k'a kan ni an ba ka laɲini ba de ne m'o de f'i ɲɛna an karamɔgɔ an k'a fo ka barika da puisque ale ka du kɔnɔ muso ninnu cɛsirilen don kojugu an b'a dɔn olu ta ye dilanlen don ka ban mais olu bɛ hamina anw kɛnɛmamɔgɔw de ta ye a bɛ fɔ ko dɔrɔn kɛmɛ ka mɔgɔ min sa yɛrɛ sisan fɛn caman b'a fɔ hali o san na u y'a fɔ ko sɔrɔta bɛna kɛ ko mɔgɔ caman échouera drogue de kama o ma fɔ o mɛnlen kɔ an ba bolo ale yɛrɛ kɔni ko k'an k'an jija ka nin kɛlɛ yɛrɛ de kɛ a ko an ma salon an kɛlen ka conférence in kɛ k'an kana dan o ma ko an ka kɛnɛ sigi yɔrɔ bɛɛ la ka conférence bɛɛ organiser an ka club bɛɛ la pour que denmisɛnnin minnu b'o entourage la olu ka se ka se ye k'a to yen nɔ ni min tulo kɛra tulo kunnandi ye n'i y'a mɛn i bɛ se k'a ye ka to yen nɔ ala y'a kɛ an ma se ka o bɛɛ sigi k'a ban ɲinan kɔni inshallah an b'a baara kɛ ni ala sɔnna a ma dɔrɔn min ye ne ka mɔgɔ min sa e yɛrɛ b'a dɔn hali denmisɛnnin fitinin san 11 n'i y'a ye dɔrɔn bolo fɛngɛ na dugu kɔnɔ a bɛ kɛ ko k'i bolo fila bɛɛ kuma ka kule et puis dɔrɔn modèle ka ca a dɔw bɛ mɔgɔ sa yɛrɛ pewu komi o conférence kɛra denbaw y'a mɛn muso y'a fɔ an denbaw k'an k'an jija vraiment an k'an jija du b'anw de bolo cɛ min bɛ taa ɲinini kɛ dɛ muso ye kuma min fɔ conférence kɛra a bɛ tila ka bɔ a bɛ n'a bɔ mɔgɔw bɛ n'a mɛn
nka dɔrɔgu kuma ne se ka fɔ ka s'a dan na secrétaire bi yan n b'a ka temps ta ale bɛ se kosɛbɛ a bɛ bɛɛ fɔ a la inshallah ayiwa i ka présidente ko ko secrétaire bi yan n y'a fɔ aw bɛ ka taa ni ka segin kɛ a thème kan aw fana bɛ mun na ou bien aw ɲɛ bɛ jumɛn na ni présidente ye ne cure ye sa sinon a b'a bɛɛ ɲɛ dɔn ala ka ni sababa bɛ jalo i y'a fɔ cogoya min na salon an ye thème in ta ni o ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli an ka kuma a kan ni ye ɲininka ko min y'a to an seginna k'a ta ɲinan fɛnɛ n b'a f'i ɲɛna thème in nafa yɛrɛ bonya kama sabula salon n'i y'a jateminɛ salon conférence an y'a kɛ misiri kɔnɔna de la conférence in kɛra misiri kɔnɔ tellement conférence in nafa bonyana mɔgɔw ye ta mɔgɔw yɛrɛ tilara k'a fɔ an ɲɛna conférence in ɲɛna a nafa ka bon mais a y'a lajɛ halisa dɛ a ka ko in walankata ka taa fɛ walasa minnu yɛrɛ ye fɛn ninnu tabaga yɛrɛ a ka se fo n'olu yɛrɛ tulo ma parce que tiɲɛ na o conférence kɛra mais ni kun y'a walankata jeunes kun bɛ caya kosɛbɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ aw y'a dan cogo min kan o kɛra aspect fɔlɔ ye o kɔfɛ tuguni an yɛrɛ fana kun kan ka tournée dɔw kɛ club kɔnɔna na i n'a fɔ présidente da sera a ma cogo min o tournée ninnu an bɛ se ka tournée fosi kun fori k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ lahaliya ye sabula tournée ninnu bolodara ka bɛn wagati min ma o nana bɛn déplacement gɛlɛya ma donc baara ma se ka kɛ o de kama an seginna ka thème ta ɲinan tuguni ko n'an ma dabila an t'a dabila fo ko ka bɔ a la timinandi o de bɛ nɔbɔ ko la donc an y'a lajɛ ka conférence nabɔ misiri kɔnɔ zen k'a bila public la shirifila kalanso kuru kɔnɔna na ka jeunes wele minnu y'a tabagaw ye an ka cible directive yɛrɛ u tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ an y'a dɔn ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen nɔ ni o jeunes ni olu de dominenen don a kɔnɔna na ni olu de b'a kɔnɔna na kosɛbɛ an ye ci bila u ma mobili baarakɛlaw ka hakɛ to chauffeurs ka syndicat ka représentants tun bɛ yen nɔ jeunes yɛrɛ kɛra ka yen fa tew jeunesse bɛ fan o fan an ye appel lancé u bɛɛ ma ka invitation di u bɛɛ ma u ka na kɛnɛ in kan ka parents wele ka na ka autorités wele polisi minnu ka baara bɛnnen don nin ko in ma jalo fɛn o fɛn concernenen don en tout an y'a bɛɛ touché pour que u bɛɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ka conférence kɛ ka kuma jeunesse fɛ u ka hakili sɔrɔ ten tɔ fɛn ninnu danger la parce que an bɛ ka sensibilisation kɛ k'u ka nin fɛn ninnu tali dabila d'un autre côté dɔw fana bɛ k'a fɔ ko nin bɛ fari foni i mana ta i bɛ baara kɛ kosɛbɛ i hakili bɛ dayɛlɛ k'a sɔrɔ u tɛ ka consensus sɔrɔ k'a fɔ k'a b'u halaki u farikolo la k'u halaki u hakili la ka tila k'u halaki u ka jamana yɛrɛ taga ɲɛ na donc kuma kɛra jeunes fɛ ka kuma kɛ parents fana fɛ bɛɛ k'i ka responsabilité ta cɛ fara muso kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la denbaw jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra u ye faw jɔyɔrɔ ye min ye o fɔra u ye ka tila ka wele bila autorité fɛnɛ ma u fɛnɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa sabula anw se ye k'a fɔ an denw ye a y'a tali dabila nin b'a la nin b'a la mais accès facile min bɛ se k'o ban o ye autorité de ye Jalo u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la minnu jɔ u jɔyɔrɔ la n'ale denw ma aw kana ta en tant que a sɔrɔli ka nɔgɔn kɛ an ka baara a bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ donc minnu fana sera ka a donni fɛɛrɛ minɛ a ka ca Ala fɛ ko in i t'a fɔ k'a bɛ ban mais a bɛ nɔgɔya quoi ni Ala sɔnna Ala ka a nɔgɔya an bɛna Madame Traoré yɔrɔ Madame Traoré hakilina jumɛn b'e la nin baara ɲuman min ni a bolo dara n bɛ fɛ ka e ɲininka est ce que nin ko in an balakaw ka wuli ka jɔ mankan na ka bonya parce que i b'a dɔn muso jɔyɔrɔba de bɛ den ka mara ni a ka lamɔ la an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina Jalo n'i ye nin question in posé nin ye question ba ye parce que n'i ko ko drogue bi k'an balakaw ta ko olu ka jɔyɔrɔ jumɛn bɛ a la n bɛ se k'a fɔ n'i y'a ta 50%
80-90% o bɛ n'an balakaw ka côté la parce que n'i ko ko du i ko ko muso n'i ko ko jamana i ko ko muso n'i ko quartier n'i ko diɲɛ yɛrɛ dakuruɲɛ kelen i ko muso denmisɛnninw olu de bɛ u mara an falakaw bɛ bɔ olu tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye éducation fanba a bɛ an balakaw de bolo donc olu de kan k'u janto denmisɛnninw na ka wulikajɔw kɛ ka denmisɛnninw ka u suit de très près kuma dɔ la i bɛ dɔ ye so kɔnɔ i t'a dɔn ko fɛn b'u bolo u b'a dogo manafinmaninw kɔnɔ u b'a dogo fɛn mana sugu caman na denba yɛrɛ t'a dɔn nin de bɛ ne den bolo ka don so kɔnɔ o ka bɔ yen u bɛ collaborer ni minnu fana ye sigida la k'u mɔgɔ b'i i teri sɔn bɛɛ ta ko f'a ka cɛɲa an y'o mɛn an ka maakɔrɔw ka kuma na sisan i teri i den a teri kɛra mɔgɔ dɔ ye sisan nɔ olu ka jogo man ɲi comporte ɲuman t'o la u bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta e t'a dɔn den ka lahalaya bɛ changer mais ni masa jan t'a la a bɛ dɔn cogo di yɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc anw de kan ka janto denmisɛnninw na pour que mara bɛ nɔgɔya n'an ye nin kuma ninnu ta k'a lajɛ nin kuma ninnu bɛɛ bɛ segin an fa ka kuma ma n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye a Seydi Cherif Usmani Madani Hayidara n'i ye an bɛ kuma munumunu chaque fois an bɛna an fa n'an karamɔgɔ fo kuma tɛ se ka taa k'o to n'i y'a mɛn anw bɛ yan bi n'i y'a mɛn diɲɛ bɛ nin degré fɛnɛ na bi walayi an fa ma lamɛnni n'a lamɛnna kɔlɔlɔ min bɛ diɲɛ kan bi tasuma min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi sisan b'a sɔrɔ hali n'a ma ban san b'a sɔrɔ kuma tun t'a la dɛ mais a ma lamɛn a ye mun fɔ san 40 kɔ o y'a sɔrɔ an dɔw yɛrɛ tɛ yen ko jogo n'i ye dɔrɔgu lajɛ ka ɲɛnaminimafɛn quel qu'en soit suguya o suguya a bɛ boli jogo de kan ni denmisɛnnin ka éducation ɲɛna ka jogo ɲa kuma tɛ yen a tɛna dɔrɔgu ta a tɛna joint ta a tɛna tɛrɛmɛdɔli ni kiriti karata ninnu a tɛna ta an karamɔgɔ denkɛ y'o fɔ an ɲɛna n'o ye Muhamadu Madani ye Fancini Hayidara Ala ka hinɛ a la a n'an ka banbagatɔw bɛɛ lajɛlen a y'o de fɔ a ko ni n'ale ye denmisɛnnin ye kamalenkɔrɔ ye a ma s'a ka kulusi kɔrɔ a ko ale t'a dɔn ko bɛ se du kɔrɔ walayi n'an ye ninnu ye ani Iba ni Sherifu ninnu ye silamɛya ka fierté de anw b'an disi gosi ni ninnu de ni ninnu lajɛra diɲɛ bɛ nɔgɔya dɔrɔgu ko kuma tɛna kɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamu d'an ma amina Ala ka o duwawu minɛ an bɛ sɔrɔ ka na Fatimatu Zahra n'i y'a jateminɛ ni Malimatu bɔra k'a fɔ sisan n'o ye Madame Traoré k'a fɔ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon mais tuma caman n'i ye wele bila musow ma a ye na aw ka taa sumu la ou aw ka pariw i b'a ye musow fari bɛ foni fɛn o fɛn wari bɛ sɔrɔ a la mais n'i ye musow wele ko a ye na an ka taa a lajɛ denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi lamɔ o n'a ɲɔgɔnna nin n'a ɲɔgɔnna a ye n'i ye conférence sigi ko musow ka na drogue ɲɛfɔli ni fɛnw u fari tɛ foni mun de b'o kɛ alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada an kɔni kɛra an bɛ min fɔ o yɔrɔ la a bɛ i n'a fɔ sitanɛ de bɛ ɲini ka s'an kan dɔɔnin an bɛ Ala deli Ala k'an bɔ so sitanɛ na an k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ denmisɛnnin ninnu ka siniɲɛsigi gulonnen don anw de la u ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛmaw ye sini u gulonnen don anw de la wa n'u tiɲɛna sini anw de b'a degun sɔrɔ sabu dutigiw bɛ bɔ sɔgɔma ka taa musaka ɲini na mais u fana u k'u janto denbaya la balo ɲini ye tiɲɛ mais bɛ ka mɔgɔ min balo ne m'o lahalaya dɔn i ka balo ɲini bɛna mun ye a bɛ kɛ i bɛ k'i ka balo ɲini ka lafili sabula e bɛna mɔgɔ min balo e kɔni b'i ta kɛ ka balo ɲini dɔrɔn ka na di denbaya ma denbaya yɛrɛ lahalaya ye min ye e t'a dɔn e t'a ɲɛɲini o défaut belebeleba fana bɛ yen nɔ i ko baw an baw tiɲɛ yɛrɛ la défaut belebeleba bɛ an na sabula denmisɛnninw lahalaya bɛ yɛlɛma tuma dɔw mansa musoman dɔw bɛ bɔ a kalama mais u b'a dogo faw la o ye défaut belebeleba de ye ni e y'a dogo a fa la a tiɲɛnen kɔfɛ e nana ɲɛfɔ a marabagaw ɲɛna minnu bɛ se ka corriger sɛbɛ la i b'a ye i bɛ retard la depuis a daminɛ na n'i ko a tiɲɛ yɛrɛ la karisa cogoya falennen don fa yɛrɛ b'a don a ka programme na n'a nana a b'a jate minɛ a b'a suit k'a lajɛ ani jɔn bɛ jɛɲɔgɔnya la a bɛ taa min a jɛɲɔgɔn ye jɔn ye n'a y'o dɔn a kan k'a mara cogo min na a fana b'o dabali siri mais n'i y'a dogo ko den diyaɲɛ kama i b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ diyaɲɛ ye dɛ o ye i bɛ k'i den tiɲɛ de maa o maa ma se ka den koron
k'a dɔn adamadenya ɲuman da fɛ i b'i sigi a kan i den b'i lakasi sabu ne ma se k'a lakasi dɔrɔn a b'i lakasi f'an k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu ka ye an bolo kalifa fɛnw de o dira an ma an kan k'u an janto u la janto cogo bɛɛ lajɛlen na ka diinɛ ɲɛ yira u la c'est o défaut belebeleba fana de bɛ na ni nin bɛɛ ye n'i y'a mɛn éducation ko in a fanba ye diinɛ ɲɛdɔnbaliya ye parce n'i ye den to a yɛrɛ ma ten aw tɛ ala ko ɲɛɲini aw tɛ denw bila sira la e yɛrɛ tɛ wuli ka seli e yɛrɛ ko den ma wuli ka seli a tigɛr'i la ou bien e b'i sigilen to e bɛ nkalon tigɛ alors awɔ ne bɛ fɔ bangɔni na ne bɛ bozo la k'a sɔrɔ e bɛ ɲamakɔrɔ depuis ye den yɛrɛ bɛ tigɛ e la donc ni den tigɛr'i la dɔrɔn den yɛrɛ bɛ kɛ nkalontigɛla ye ni den ye nkalon tigɛ nkalontigɛ de bɛ jogo bɛ wolo adamaden na n'i sɔnna ka nkalon tigɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini an baw a n'an kɔrɔmuso a n'an dɔgɔninw a n'an yɛrɛw an k'an janto an ka denbaya la kɛto b'a ka sɔli a la wa salim ala ka o duwawu minɛ o la an bɛna kunba yɔrɔ kunba ne ko sisan an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka nin wulikajɔ ninnu na club imam ali alasago jamasago aw sera ka sigi yɔrɔ jumɛn waati aw ka komitew bɛ yɔrɔ jumɛnw na bamakɔ Jalo an sigira yɔrɔ min na i n'a fɔ an da sera dɔw ma ka tɛmɛ yan a daminɛna Moribabugu la n y'a f'i ɲɛna Moribabugu yɛrɛ kelen dɔrɔn komite min bɛ Moribabugu komite 9 Moribabugu bɔgɔ kelen tɛ Moribabugu yɛrɛ niveau la Ansar Kadiri kɔnɔna na komite Moribabugu Imam Ali club la den o sente kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu y'a kanu ka don a la kan ayi ko fanga ka bon Moribabugu n'a lamina Moribabugu y'a jatigi ye Moribabugu de jatigi ye Moribabugu de club Imam Ali jatigila ye donc Moribabugu bɛ yen Musabugu bɛ yen Yirimajɔ Sema bɛ yen Yirimajɔ D bɛ yen nɔ ni mɔgɔw b'o dɔn Yirimajɔ Kɔjalani na Safo bɛ yen ka fara ko ɲumanin kan o kɔfɛ international la Chine bɛ yen Faransi bɛ yen min profiter fɛ ka n yɛrɛ balimakɛ fo Faransi sigi la Grand Diagus a fana ka wulikajɔ fanga bonyana Imam Ali kɔnɔna na an bɛ baara kɛ ni plaque o plaque ye Jalo Imam Ali groupe sanfɛla la a bɛɛ y'ale ka siɲɛna baaraw de ka foli belebeleba d'a ma international la jama ka ca ka ni miiri jamana si ma ko min dɔ t'a kɔnɔ an yɛrɛ ka farafindugu a bɛɛ Imam Ali représentelen don fan bɛɛ régionnal mɔgɔw fana bɛ o cogoya la mais mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɔgɔ club la donka ni don cogoya jumɛn b'a la Imam Ali don cogoya a ka nɔgɔn kojugu critère 2 dɔrɔn de bɛ Imam Ali la a fɔlɔ i ka kɛ silamɛ a filanan shirifu ko ka diya i ye a banna ni mɔgɔ min ye silamɛ ye shirifu ka di ye dayɛlɛlen don taabolo ma bɔ taabolo la dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen numéro bɛ yen ni mɔgɔ min bɛ fɛ sisan ka don o bɛ numéro jumɛn contacter ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka don club Imam Ali la i bɛ numéro kelen de wele 84 Adama i bɛ ɲɛ ma ka numéro affiché 84 27 71 86 Segaka 84 27 71 86 ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin gosi dɔrɔn i ye nin kɔngɔ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la i bɛ don Imam Ali club la ni Ala ka diɲɛ ye 84 27 71 86 ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ yɔrɔ bi Ala ka faamuyaw di an ka waati bɛ ka gun yanni an ka se ayiwa gatotigɛ waatiw ma présidente foliw ani nisɔndiyakanw ani kɔsegin foliw sabula baara caman aw ni mɔgɔw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw bɔra jumɛn b'i bolo ka se mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn y'aw dɛmɛ baara in kɔnɔ an b'a fɔ yan k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nka yanni an bɛ mɔgɔw fo an b'a an karamɔgɔ n'a ka denbaya de fo fɔlɔ y'a bani ale de kɛra sababu ɲuman ye ka nin ko in jira an n'a ka denbaya ale ye albetu a ye kira Muhamadu kisi ni nɛɛma sallallahu alaihi wasallam a ye birifini biri mɔgɔ 5 min da la a ka dɔn yɛrɛ
o bɔra ale de la ya bannen de la an karamɔgɔ de o jira diɲɛ na diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko abu ka fɛngɛ kɛ tan anniversaire kɛ tan o bɔra ale de la an ba o ta ye imam ali ye tan Fatumata ta ye Fɔnba Zahra ye tan Aisha ta ye Husaini ali ma dagama sa an tanti don imam Hassan olu de y'a jira an na nin cogoya in na an b'u fo k'u barikada ala ka si ni kɛnɛya d'u ma nin dun ye ala k'a to silamɛya jugu fo ka taa se diɲɛ wuli ma ala kana o jugu bɔ an yɛrɛ la ala kana an k'u jugu ye n'an bɔra yen an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo an dɛmɛbaga bɛɛ tiɲɛ na a y'a fɔ c'est international an b'aw fo kɔfɛmɔgɔ an b'u fo yɛrɛ k'u barikada u y'u se kɛ ala ka bɛɛ sara ala ka bɛɛ sara yangaw fana bɔra farikolo la adamaden ka n'a sugu tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ala ka bɛɛ sara fɛn fɛn bolo donna nin ko in na ya rabbi ala k'a k'an bolo dalu ala kana kɛ daluya kan ala k'a kɛ imam ali yɛrɛ bonya kama a n'a bɔnna bɛɛ fo ka taa se an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ala ka bɛɛ hami dilan a bɛ to bɛ kuma na sali ala wa sallim présenté an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na madame Traoré yɔrɔ Fatim foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ ka da ni kuma nin kan Jalo ni ko foli ni kuma kuncɛ kuma min bɛ yen an kɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'i ye mɛn k'i ɲɔgɔn dɔnniba ta i b'a fɔ ko ɲumanbaga ɲuman parce que a ye n dɛmɛ n ka ko la o b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a ɲɛ an ba ninnu u bɛ événement fɛn fɛn daminɛ n'o de f'i ye o b'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a ɲɛ donc et puis n bɛ min fara kan tuguni mɔgɔ mɔgɔ n'i ka kɛkun sirifuw ka ko la i tɛ sɔn fiyewu a wagati ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma ko dɔ kɛ i n'a fɔ an fa n'a karamɔgɔ y'o fɔ an ɲɛna a ko ninnu ka événement ninnu date mana se hali ni se ye maribatiga de 5 la walima jisuma 5 la a sa i k'a di balima dɔ ma fi sabililahi ala kama ko sirifi dɔ ka nin événement date ye nin i ka hakili jigin a la ninnu nɔfɛtigiw hɛrɛ de don alijinɛ sira de don nɛɛma de don ni mɔgɔ min n'i ma k'a fɛ ne b'a ye i b'i yɛrɛ jɛ de ala k'an sabati ninnu kɔnɔ an n'an bɔnnaw kira la horma shirifu barka sal ala rasul wa sallim ala ka duwawu minɛ Fatumata Zahra madame Ba jamu ne bayi shoduna wali ne kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen an bɛ ala fo k'a barikada foli belebele o y'an fa de ta ye an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara parce que ale de kɛra an bɛɛ lajɛlen ma sababu ɲuman ye sirifiw ka don valeur la a sababu bɔra ale de la n'a ka denbaya an b'a n'a ka denbaya fo u bɛ min fɛ diɲɛ ni lahara ala k'a nɔgɔya u ye u bɛ siran min ye diɲɛ ni lahara ala ka dugawu n'a cɛ ani kanubaga ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'an faso Maliba fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo yarabi ala k'u fanga se ka imam ali tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan yarabi laɲini ala ka sabati ala k'an sago kan ye ala k'an k'an karamɔgɔ sago ye k'an kɛ ba ɲuman sago ye ne ye Tante Jara Tunkara n'a dɔgɔninw ye ala k'an kɛ imam ali yɛrɛ sago ye ala kira n'a bɔnnaw kama sɔli ala nabi k'aw yɛrɛ teleso mɔgɔw fo o diyara an ye an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn madame Jara Kunba Jaguraka foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah Jalo an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma u y'a fɔ cogoya min na foli tɛ tɛmɛ o kan k'a daminɛ an karamɔgɔ la ka se a ka sotigiw ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di kulɔbula den bɛɛ lajɛlen ma yangaw fara kɔfɛ mɔgɔw kan ani kulɔbu kanubagaw fana dɔw de hali tɛ kulɔbu na Jalo mais n'an wulila an ka baaraw la u bɛ jɔyɔrɔ ta an ye a kɔnɔna na a ka bon hakili ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di an dɛmɛbagaw ma minnu y'an dɛmɛ wari la walasa baara ninnu ka kɛ minnu y'an dɛmɛ matériel la baarakɛminɛnw na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka foli belebeleba di monsieur Jara ma a ka baarayɔrɔ la siramisɛnkaw fɛ yen nɔ ka bɔ kuma la o ɲɛna o b'a diya ni ala sɔnna ma yanni an ka taa gato tigɛ sira kan an bɛna aw ka cɛba dɔw fo a fɔlɔfɔlɔ o de ye masa Sulemani Kulubali Laji an b'a fo ka a tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn a kelen tɛ ale ni cɛba minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'aw dɛmɛ baara in na an b'u fo ka fara karamɔgɔ minnu bɛ aw ɲɛfɛ modérateur la minnu b'aw ɲɛfɛ laseli ni fɛnw na u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ Aburu Danbele ale ye maa ye min bɛ baara kɛ ji jukɔrɔ kosɛbɛ aw ka baara ninnu na an b'a ka danayamɔgɔba fana don an b'a fo a ka sirifu kanu n'a ka wulikajɔ a n'a ka Hayidara kanu a n'a ka yɛrɛdi n'a ka majigin
ale bɛ baara minnu kɛ ni i y'a dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ a kanu i ka Ala degi baaraw la an b'a fɔ k'a fɔ a danbele k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la o hukumu kɔnɔ an b'a fɔ gato tigɛlaw ye u ka labɛnw kɛ ka na ni gato ye yan'o cɛ an bɛna Fimani ka dɔnkili lamɛn dɔɔni yanni gato ko ka sabati an bɛ gato tigɛ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye wajulu don su ni Ala ni kira sɔnna ma o kana ka kɛ ni juma tile binna Bangoni Jɛngɛnɛbugu an fana karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara ale ka nɔlanci tɛrɛba min bɛ n'a tɔgɔ dalen bɛ a tɔgɔ la Bangoni na yen o kɔfɛ dugu mana jɛ samedi o ye kuranɛ kalan seli fana mana seli o kɔfɛ wulafɛ baaraw olu b'a nɔ la ni Ala ni kira sɔnna i n'a fɔ ladala bɛ kɛ cogoya mun na Ala k'an si jɔ ka a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o la an bɛ Fimani lamɛn yanni gatotigɛlaw ka se yan. Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad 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 Ala de makla ni wariye mwa ponya kibina ni sabuye mwa ponya ni famaye mwa ponya kibina ni tawaye mwa ponya Sayyidina Ali ala de kana kibla kana kaslame ya bokulula ala ko kikatu kudafara kikatu kaslame ya jukudati kakira Muhammadu jukudati kikatu kaselila na viki udati kera mama huwadahu Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ala ibn Muhammad Sayyidina wa khalaqa bi Sayyidina Ali ula adade bangina alikamba amina do gato tigɛw kɔnɔna na ayiwa kumba tasuma do ala Imam Ali karramallahu wajhahu ale ka gato club Imam Ali ala sago jama sago na présenté madame Mega Mariam Temeli ale ka buyana ka yamariya kono ala deli chancha mala ko irana kumba vazi bi se ka temenai ya ala ni kraso ma diga dala temenai sajada badara sajada Ali Sayyidina Ali ala sajada badara sajada ala Ali Sayyidina Ali ala sajada badara sajada ala Ali adabulini sajada badara sajada ala Ali Sayyidina Ali ala Dala fo ka awali mando aka ni dongli dumaina ola bara imbe kunche ni chuga ne la ambe do ke nyina taw kara hela la chugumi samwareta ala ko irana ka se ka Imam Ali nunu do ku ka don do ku ka buyon do ku ka karamo do abe a Seydi Sheikh Usman Madan Haidara sa ka wuli ka jona ka chesri o de ka to shirfu dona o to kun se ka fo wa ko ku kun donente wala ambe do ke chorba nyuma ala ka shida ma ka kene ya dama ka amba fo Madam Haidara tantijara tungara senga bali nyina bali nini evenement nun sera waru fen ba kuna ba bere fara nyogon kan ka se ka wuli ka joke wasa ka se ka maw lafiya nin kene ina nyogonaw no Imam Ali ka anniversaire ala sonama mo do ye du soro ni tantijala ka fonisere terrain ka di bo mako chamancela na ka di doma nin kene na nyogonaw muso filiato uye manan kun soro mo do ye malo chama
ayiwa ɲɔ caman ka nafolo da kan o caman kɛra san o san a bɛ ko dɔ de kɛ a bɛɛ kɛ kun ye Sherifu kanu kosɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka si di ka kɛnɛya di an b'aw bila yan waati wɛrɛ inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu